ite mamadu fenete fedinya na mamadu ala kira bangena Abdullahi de kira bangena abangena amba aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minum bi kira featanu fle abangena makankalu de kira bangena ala kira bangena الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي ألا تنوك على بركة أمبي سالي دنفولا سون هيرماكا ألمي ني ألا يأتيكا كهناي كنيسي دينا كنفن بلا جيلما ambe sala kana somogo ani Muhammadu yutuku nyonya fukata jodonse ala kanin aw bela jirenye o jamakulu sanu mainfe biwajulu kene kono ambe Bamako Yirimajo stade 26 mars konana kaben novembre kalo tile 10 masamba fla anitani kononto o min bena ala kira kisini nema bana somogo ye aka mauludu o denguni suma min be labe jamiatul ansardin international fe no de fadi mu nye jore amfana ankaramogo ani ho conseil islamique nyema ba a Seyid Sharif Ousmane Madan Haidara kakeni nyinantai jema ubora fambela jelem fe kana beni ni subanye anga ladala mogo katasi anga dinenye mogo bawba mu bora jefa wara fe kana frankra mogo ka suyi nyene mayalila kene bara kun folo anwo o yira awla no ye kuma dira mamunuma ulu ka foli kawni ka wale nyuman don kan ngabita kren yala anfana karamo Seyid Sharif Ousmane Madan Haidara mauludu ale denguni su ayele selimin ke anga je ka nyema dawfe الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله أمي فلوك على دفو كعلى بركة كعلى ولين مندو على ميني بدوين جرا أنا كان فرنيوكم كان سيد الوجود كا ديموندي بونيونغولا أمي أولافو نامبرو يا أمي سولي أنا كرينكا نوي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كسولي أصدق سنمونكا كسولي أكسابا نمونكا كان فولي نيسين أمبادي أسلامي براجلما منو يكني سرو منو بكنما أني منو بيورو ورولا أنا فولي بيبي نمبرو an b'a ɲini Ala fɛ jama min bɔr'u ka so ka se yan u nana ni hami minnu ye Ala de b'a bɛɛ dɔn ya rabbi Ala ma n'u dɛmɛ n'a na Ala ka kisi kɛ an ye Ala ka tanga kɛ an ye minnu ta ye garisɛgɛ ko ye Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'u ma minnu ta ye bana ye Ala ka n'u kɛnɛya minnu ta ye kalan ye Ala ka kalan barikama da n'u ma minnu ye chômeurs jeunes diplômés minnu ti baara la Ala ka baara nɔgɔy'u ye an ka jamana Ala k'a basigi Ala k'a suma Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ sɔli ala rasul n'an bɔra ye dongo n'o ye mawuludu do ye an kun ye layidu dɔw ta ɲɔgɔn ye ni Ala sɔnna su in na o layidu in an b'o dafa ni Ala sɔnna yan'an ka do ye Ansar International u y'u wele k'u kana kuma d'habitude Surakata ale de bɛ kuma mais bi
Sakɔ Abidjan ale de kumana comme falen b'u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni waati dɔ sera dɔ bi a di dɔ ma ni waati dɔ sera dɔ b'a di dɔ ma ko sisan internationaliya ko a yɛlɛmɛna Côte d'Ivoire o de la Côte d'Ivoire Sako kumana nin kɛnɛ in kan an b'a fɔ Surakata ye k'a ni ce k'a ni ce a ye waati min kɛ présidenya la internationaliya la n kan t'o ma n kan bɛ ka kɔn a ka dɔn k'a ye tɔnden ye a ni ce o kuma Ala kɛn bɛ ka ni dɔw da n'u ye tiɲɛ ye u bɛ sa nɔfɛ Surakata o mɔgɔ dɔ don ale tugura Jamiyatu Ansar Dinil Islamiya kɔ se bɛɛ b'a ye a bɛ diinɛ na fo a cɛmancɛ mais a ye tiɲɛ ye a ko k'o bɛ laban Ala ta la a ye tiɲɛ minɛ an b'a fɔ ko a salamanta o k'a ta o don na fo an filɛ yɔrɔ min na a y'a ni di a y'a ka nafolo di a y'a yɛrɛ kun di a y'a somɔgɔw di a ye baara kɛ a ye fantanw jigi tugu a ye dɛsɛbaatɔw dɛmɛ a ma ban dɛ comme dɔ de bilala a nɔ na n bɛ k'a fɔ o de la n'o tɛ mɔgɔ bi Ala bato de k'i seko kɛ fo ka t'i sa an b'a fo k'a ɲini Ala fɛ a bɛ min fɛ ɲɛnɛmaya la Ala k'o nɔgɔya n'a ye a ka denbaya Ala k'a k'a sago ye Ansaru biro bɛɛ an ka foli b'u bɛɛ ye mɔgɔ da y'i seko ye layidu min b'u bolo u ye baara kɛ n'i ye min kɛ mɔgɔw bɛ min fɔ tɛ o Ala ɲɛ bɛ min na o de don an ka ko la Ala ka ɲuman ye mana mɔgɔw ka fɔli tɛ ni mɔgɔw ko i ka ɲi n'i ma ɲi setigi Ala b'a dɔn an ka foli bɛ Ansaru bɛɛ ye cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba nin yɔrɔ in na fana n bɛ organisateurs fo ka ta vigiliw la ka se cafinw ma ka se accueil hébergement ma u ka bolofara fɛn o fɛn bɛ yen an ka foli b'u bɛɛ ye nin jama in cɛ minnu y'u yɛrɛ di Ala ma n'o tɛ hali wari tɛ se ka ninnu mara hali wari tɛ se vigiliw ana a ɲɔgɔnnaw a bɛɛ sara bɛ Ala bolo aw ye layidu de ta k'a kale k'a bɛ nin diinɛ in dɛmɛ a y'a seko kɛ tɛ nin jama in ladon n ka ko mais n'Ala ko a bɛ fɛn o fɛn kɛ a bɛ na n'a sababu ye dɛ Ala ye cɛw di ka musow di u b'u jɔ u sen kan sufɛ fo ka taa dugu jɛ fi sabilillahi Ala ɲɛda kama aw sara bɛ Ala bolo ɲama banna anw ka yɔrɔ la tile fila tile kelen ɲama n'i y'a ye camion kɔnɔ a ka bon hakili ma mais cɛw ko ɲama tɛ kɛ u sara bɛ Ala de bolo min bɛ min kɛ i b'a k'i yɛrɛ de ye dɛ Ayidara tɛ dɛ a bɛ fɛn o fɛn kɛ a b'a k'a yɛrɛ de man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zalamin lil abid Ala ko ten ko n'i ye ɲuman kɛ i y'a k'i yɛrɛ de n'i ye juguman kɛ i y'a k'i yɛrɛ de la ko mais Ala tɛ maa to yen a ɲɛ bɛ ko ninnu bɛɛ la an ka kow to a tigi bolo mais foli ye diyagoya ye foli ye diyagoya ye Ala k'aw sara o kɔfɛ an ka invité d'honneur minnu bɔra jamana o jamana na ani minnu bɔra Mali la yan
an ka foli b'u bɛɛ u ye foli minɛ an bɛ bɛɛ fo siga t'a la ka bɛɛ wale ɲuman dɔn k'o bɛɛ bisimila Allahu akbar o kɔfɛ an ka foli bi Mali bɛɛ ye cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba minnu ye bonya k'an ye olu sara bɛ Ala bolo siga t'a la u b'a tigi bolo misiw dira balow dira wariw dira finiw dira c'est-à-dire min bɛ se min na bɛɛ y'a seko kɛ siga t'a la nka Ala ɲɛ bɛ bɛɛ ta la Ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la amin amin Ala sɔn Allahu akbar wuduw mɔgɔw u ye baara min kɛ a ka bon dɛ siga t'a la san kɔnɔ olu de wulilen bɛ ka jɔ ka Ala ka diinɛ lase siga t'a la mais Alakira ko Seydina Ali ma sallallahu alaihi wa sallam ko a k'a jija ka maa kelen tuubi ka kɛ silamɛ ye ko baraji ka bon Ala bolo min humuru ni'am Allahu akbar ka tɛmɛ ɲaamɛ bilen sizan kan walima ɲaamɛ kɔfilatigi jungufilatigi sinzan kan riwaya wɛrɛ la ka tɛmɛ diɲɛ kan a sanu n'a wari Allahu akbar an taru karamɔgɔ aw ye cɛ joli tuubi ka ca aw ye muso joli tuubi o caman a sara bɛ Ala de bolo u b'a tigi bolo Zamzam Ala k'a n'aw dɛmɛ amin amin Ala k'a n'aw wasa amin n'an bɔra yen an ye layidu min ta an bɛ o dafa Allahu akbar an y'a fɔ yan seli Ala de y'a wajibiya an kan siga t'a la k'a faridaya silamɛw kan maa o maa banna ka seli i jɛnna n'a ye ko seli ye diyagoya yɛrɛ ye silamɛ kan ko nka tan tɛ ne bolo sariya bɛ ye jate janɛmɛden yɛrɛ ye n'i sara o kan Allahu akbar mais ni mɔgɔ min ko a ko seli tɛ wajibi ye seli tɛ wajibi ye n'i y'o kɔni fɔ hali n'i y'a kɛ e ye kafiri ye siga t'a la sabu y'Ala ka kuma dɔ bɔ yen siga t'a la bani mana n bɛ fɛ k'a f'i ye Ala ye seli wajibi an kan siga t'a la a ye ɲɛfɛnw k'a la a ye tiɲɛfɛnw k'a la Allahu akbar mais kuma bɛɛ an bɛ wele jumɛn da karamɔgɔw ye n'a ye seli fɔ k'a bonya yira mɔgɔw la fɛn min b'a tiɲɛ n'a m'o jira a bonya yirali o ti foyi ɲɛ foyi Ala mago t'o la fiyewu siga t'a la ni wulibali Ala mago t'a la mais mɔgɔ min tɛ mɔbili ko ɲɛdɔn a tɛ foyi dɔn mɔbili la kabini Ala k'a da a ma mɔbilitigiya kɛ ani mɔbilitigi ma gɛrɛ ɲɔgɔn na n'a tigi nana usine na ka na mɔbili san usinitigiw kan k'a fɔ a ye ko nin mɔbili in ye essence de ye walima gasoil don mais mɔbili ka ɲi a bɛ boli a kura don clim b'a kɔnɔ mais ɲɛ b'o faamu o mais a mɔbili ti ɲɛ ni nin fɛn in tɛ n'i m'o fɔ a tigi ye i y'a janfa o de la i mana mɔbili san hali i mana monturu san u kɛn bɛ ka papiye dɔ de dilan ka d'a kan n'i y'a kɛ tan a bɛ ɲɛ n'i y'i janto a la tan a bɛ mɛn i bolo o bɛ tubabu ka machine bɛɛ la an karamɔgɔw Ala ye seli di an ma ko an k'a kɛ ko a b'an jogo de ɲɛ selitigi de ko ten ko seli di kun ye ko a b'an jogo ɲɛ i karamɔgɔ ye min fɔ ko tɛ Ala ye min fɔ mais tiɲɛfɛn t'a la wa an karamɔgɔw tiɲɛfɛn bɛ seli la dɛ o de la Alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko mɔgɔ dɔ bɛ san 60 kɛ ka seli o san 60 in seli ko Ala tɛ arakan kelen minɛ a na arakan kelen Ala t'a minɛ o tuma na an ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye
dɔ kɛra seli foyi in ti fɛn ye galonfi e ka misiri ye misiri jumɛn ye nin minɛ cɛ dɔ kun bɛ yen ala kira ko sallallahu alaihi wasallam n y'a f'i ye siɲɛ caman n'i selila Maga misiri kɔnɔ i ye selifana kelen zeli Maga misiri kɔnɔ i bi selifana 100 de baraji sɔrɔ Maga misiri selifana kelen kira ko ala bi selifana 100 a b'o de baraji d'i ma selifana kelen o ka ca dɛ mais n'i selila Madina misiri kɔnɔ ala bi selifana 1000 de d'i ma i ye selifana kelen de seli dɛ mais i bi selifana 1000 de baraji sɔrɔ cɛ dɔ bɛ yen a selila Maga 100 na ka na seli ala kira kɔfɛ 1000 la mais a sara don min na ala kira sallallahu alaihi wasallam a y'a ka jalamugu di u y'o kɛ k'a kasange kira selila su kan ala y'a fili jahanɛmɛ kɔnɔ seli ko don wa mun nana yan ko a selila koyi seli kun de kun d'a la a ma seli ka alimamiw kɔfɛ dɛ a selila ala kira yɛrɛ de kɔfɛ mais ala y'a don jahanama kɔnɔ an kana mɔgɔw nɛgɛ a y'a to an ka tiɲɛ fɔ parce que jahanɛmɛ sow ka girin ɲɔgɔn ye o jahanɛmɛ sow bɛ ɲɔgɔn ye dɛ n'i minɛna ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ i yɛrɛ jogo dɔ la i n'o jahanɛmɛ ka kan nka i y'ala ka tiɲɛ dogo o jahanɛmɛ ka jugu o ye karamɔgɔw ko ɲamina mɔgɔw tɔɲɔna jogo tiɲɛna ni aw jɔra a jɔyɔrɔ la bilahi yɛlɛmɛ bi don adamadenw jogo la tiɲɛni tɛ se ka kɛ fiyewu ka ala jɔ ɲumanw to yen n'o bɛ kuma ala ka jɔnw fɛ maa ba bi joli biya bi minnu ye layidu ta layidu 6 in karamɔgɔ joli ka kuma na mais n'aw kun jɔra ala jɔyɔrɔ la hali ni baya tɛ n'a y'ala ka tiɲɛ fɔ aw b'a dɔn jogojugu bi jahanɛmɛ kɔnɔ ala t'i yafa ma a t'i kisi karamɔgɔ bɛɛ b'a dɔn seli tɛ dɛ hali n'i kɛra ka misiri alimami ye maa t'i kɔn jahanɛmɛ kɔnɔ n'i y'ala ka jɔnw tɔɲɔ tɔɲɔlikɛla t'i kisi janfanci t'i kisi hasidi t'i kisi nkalontigɛla t'i kisi ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye jurumu 3 fɔ k'o surunyana a ka kɛ kafiriya ye hasidi nkalontigɛla mɔgɔ janfala ko nin jurumu 3 surunyana a ka kɛ kafiriya ye karamɔgɔw seli bi minɛ hasidi ye a y'a dɔn o ti minɛ dɛ seli bi minɛ nkalontigɛla ye ala ko nkalontigɛlaw de ye maa ye minnu ma dale ala la ko wa u duminen don jahanɛmɛ kɔnɔ nkalon man ɲi janfa bɛ ten sahabaw delila ka kira ɲininka sallallahu alaihi wasallam u ko kira ma yala mumini bi jɛnɛya kɛ wa mumini bi jɛnɛya kɛ wa kira ko a bi surunya sitanɛ bɛ se mɔgɔ la k'i bila ko dɔ la i ma min ɲini u ko mumini bi suɲɛni kɛ wa kira ko a bi surunya a ti k'a kɛbaa kɔni parce que fɛn 2 de bɛ bamanankan na karisa ye jɛnɛya kɛ ani karisa ye jɛnɛyakɛla ye karisa ye suɲɛni kɛ ani karisa ye suɲɛnikɛla ye kelen tɛ fili bi mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ bi ko dɔ kɛ i t'a kalama mɔgɔ bi ko dɔ kɛ setanɛ seri la mais ani y'a ko yɛrɛ kɛbaa ye u ti kelen ye u ko kira ma ko mumini bi jɛnɛya kɛ a ko a bɛ surunya
u ko mumini bi suɲɛni kɛ wa a ko a bɛ surunya u ko mumini bi galo tigɛ wa a nɔngɔmalen kun do a wulila k'i sigi a ko hasha wa kɛla hasha wa kɛla a ko mumini bi sa galo ti bɔ a da mumini ti galo tigɛ an karamɔgɔw a y'a lajɛ min bɛ ka fɔ mɔgɔw ye bi a y'a lajɛ ani tiɲɛ ka jan dɛ an sera tiɲɛ fɔli ye sa jogo tiɲɛna nakun kan ka ye fɛn bɛɛ la n'a fɔra dɔgɔtɔrɔw nana banabaatɔw kan ka nisɔndiya ko furakɛli bɛna daminɛ o tɛ yan o tumana n'a fɔra silamɛya nana diɲɛ bɛɛ kan ka nisɔndiya ko jogo dilan la aw ye mankutu jumɛn mɛn kira la ni jogo tɛ a ye kira kumakan bɛɛ lajɛ a y'a ka sahabaw mankutu ni mun ye Abubakirin Siddiq ko Abubakar min tɛ nkalon tigɛ abada kira y'o de da la ko nkalon tigɛ bali mais a ma fɔ Abubakar e bi sun fɔ k'i pasa Abubakar e bi si ka seli non ko Abubakar tiɲɛ fɔla a ye mun fɔ Umaru ma a ko El Faruq ko Umaru i ye tiɲɛ ni nkalon fara e ka cɛya kama tiɲɛ ni nkalon farala ni Ala ka jɛn ye a y'o tɔgɔ da Faruq a ye mun fɔ Usman ma a ko Usman Zul Haya Usman e bi saamɛ e bi maloya dɛrɛ ne fɛ mɔgɔw ka nin yɔrɔ ninnu lamɛn ka ɲɛ a bɛ kuma caman mɛn mais Ala ye dusukun dɔ de d'a ma ani hakili ni tiɲɛ fɔra i b'a dɔn o de la an bɛ minɛ lahara ko hakili b'an bolo kira y'a ka cɛ o cɛ mankutu a y'a bɛɛ mankutu n'a jogo de ye a ma nafigi tɔgɔ da kelen na abada a bɛ seli a bɛ sun a bɛ hiji kojugu san o san a bɛ maga Abu Lahabi tun bɛ mini o ta ye san o san o wolola y'a sara ye a bɛ janɛmɛ kɔnɔ parce que a bana tiɲɛna e dun bɛ taa ka na de o tuma na Alakira sallallahu alaihi wasallam a ye min fɔ Alakira ka kuma tɛ dɛ n bɛna min f'i ye sisan seli minɛni charti la o tɛ kira ka kuma ye dɛ o ye Ala ka kuma de ye Alakira fɛ hadisul qudusi la n'a fɔra i ma dɔrɔn ko hadisul qudusi o ni hadisu nabawiya tɛ kelen ye hadisu nabawiya o ye Alakira ye min fɔ hadisu qudusi o ye Ala ye min fɔ kira ye Jibirila t'a kalama ni kira ye o lakali mɔgɔw ye o de ye hadisu qudusi ye o hadisu qudusi la kira ko silamɛw ma ko Ala y'a fɔ a ye ko shurutu qubuli solati seli minɛni charti a fɔlɔ ye jumɛn ye fɛn 5 de bɛ yen n'o ma dafa i la Ala mago t'i ka seli la Ala mago t'a la an karamɔgɔw tulo b'a la a ye dara ka kuma tɛ o an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an bɛ bɔ yan waati janw tɛ ɲɛnamaya ye sanganin de ye walahi a janya n'a surunya Ala de b'a da dɔn nka a tigi yɛrɛ jigi bɛ hakɛ dɔ kan k'a ti to yan a ye to an ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw tɛ se dɛ Ala de bɛ se n y'o de fɔ n ka wudu ye don o don n b'o de fɔ n ka wudu karamɔgɔ ye n'a ye Ala minɛ a ye mɔgɔw bila a ye mɔgɔw bila adamaden de bɛ cu fɔ ale de bɛ ca fɔ dɔ b'i embrasser bi k'i bolo kɔrɔta sini o de bɛ jele ta i fɛ a ye to Ala kɔ ko in bɛɛ ye Ala de ye n'a ko a bɛ min kɛ a bɛ na n'a sababu ye Ala ka sababu ɲuman k'a ye waatiw man jan
an bɛɛ bi ɲɔgɔn sɔrɔ Ala bolo ɔ ni diɲɛ kɛra ni yɔrɔ yi perdira a kana sɔn ka tulonkɛw la diɲɛ bi ban minnu bi kule la i nɔfɛ n'i sara don o don i b'a dɔn ko mɔgɔ y'i yɛrɛ ye i Kulubali i Jara i Bɛta n'i y'i bolo kɔrɔta kelen to Ala bolo ayi n'i sara don o don olu de bɛ ɲɔgɔn wele ka n'i ɲu somɔgɔw tɛ ka kule anw sara bi nin kɛra tan an karamɔgɔ i don Mali don u bɛ t'i kari dingɛ kɔnɔ k'a gere i dara dɔrɔn bɛɛ bɛna tile damadɔ ninnu bɛ ɲinɛ i kɔ a kɛra e de la a wulibali don dɛ non wulibali don ko ni su bɛ fɛ k'a kɔko dɔn i y'a dɔn e masa fɔlɔ mais e b'i miiri ni ne sara ko bɛna kɛ cogo di n kɔfɛ non ko i kana mɔgɔ ɲininka o la ko minnu sara ko kɛra cogo di u kɔfɛ ɲɛnamaya ma jɔ o mɔgɔw tɛ ka taa wa n'i sara i ni Ala de b'a ɲɛnabɔ ye n'o tɛ a tɔ bɛ k'i kɔ yan koyi a kana sɔn k'a nɛgɛn waati in tɛ bɛrɛ ye ko bɛ laban setigi de bolo kaburu dingɛ kɔnɔ n'i perdila ye i perdira cɛpɔr foyi ti to a togo la baqa'ul hali minal muhali surakaw ko ten ko baqa'ul hali minal muhali ko to a cogo la ko nkalon t'o bɔ diɲɛ kɔnɔ ko ti to a cogo la i ɲɛ bɛ musokɔrɔnin min na ni berenin b'a bolo a b'a débrouiller dɛ ni nin kun tɛmɛn'i na kunun cɛw ka fugula kun bɛ bɛn a nɔfɛ kunun kɔni mais ani berenin filɛ ɲɔri la k'o ti to cogo a bɛ yɛlɛma dɛ n'i ye si sɔrɔ a bɛ yɛlɛma yan k'o bɛ yɛlɛma a kana sɔn u ka nɛgɛ k'o bɛ ban o de la n ko i jigi kɛ Ala ye a mana gɛlɛya cogo o cogo i bɛ laban ale de bolo a tɔ t'u bolo o don an ce a y'a ka Ala to a bolo a ka kuma a fɛ a k'a deli a k'a cɛsiri a ko ka mun kɛ a ko ka mun to yen a bɛ min fɛ a b'a sɔrɔ yan a bɛ min fɛ lahara a b'a sɔrɔ fɛn min ka jugu fɛn bɛɛ ye o de ye dafɛn dɔ tɔɲɔli ye a kana mɔgɔ tɔɲɔ muso dɔ taara jahanɛmɛ na jakuma de kama jakuma a bɛ seli a bɛ sun wari b'a kun a bɛ saraka bɔ mais a sara don min na kira ko aw ye nin muso in tanu ne ye mais ɲ'a ni ye mɛlɛkɛ minnu bolo jahanɛmɛ mɛlɛkɛw don a sɔrɔla mun fɛ k'a ye jakuma siri juru la fo kɔngɔ ni minɔgɔ ye jakuma faga Ala ko maa o maa tɛ hinɛ ni Ala tɛ hinɛ o la mais karamɔgɔw bɛ yen u ka jalamugu i bɛ siran u natɔ ɲɛ dabalijugu b'olu bolo n b'i ta tiɲɛ n b'i garisɛgɛ ban n b'i furu sa ka bɔ i cɛ kunna ninnu bɛ taa mun fɔ Ala ye a y'a lajɛ ka fara a kan morijugu faama sow mɔgɔ 100 mɔgɔ 1000 e kelen ye o ni yɔrɔ du ka villa jɔ i n'i ka denbaya bi kilimu kɔrɔ sira cɛnnen filɛ a ma se ka dilan i sɛmɛ Ala la dɔrɔn n'i sɛmɛ Ala la n'i y'a lajɛ ta i b'a sɔrɔ i ni mɔgɔ man di n'i y'a kɛ ten i b'a sɔrɔ i ni mɔgɔ man di mais n'i y'a sɔrɔ i ni Ala ka di mɔgɔw bɛ tila ka na karamɔgɔw an ka tiɲɛ fɔ tɛ foyi tiɲɛ a kana siran a garisɛgɛ bɛ Ala de bolo a tɛ faama bolo a tɛ waritigi bolo seli t'i minɛ ni sariti 5 min tɛ ni o de nana hadi kudusiw la
ni alakira y'o lakali sahabaw ye o 5 filɛ nin ye a fɔlɔ alakira ko sallallahu alaihi wasallam kitabutigi y'a fɔ cogo min na ko fi hadisin qudsiyin jami'an mani'an shafiyan kafiyan wafiyan bi shartin fi qubuli salati karamɔgɔw bɛ nin faamu mais ala ko di kira ma a ko innama ataqabbalu salata mimman tawada'a biha li'azamati nin yɔrɔ in yɛrɛ ka gɛlɛ a caman ye ko ne ala ti maa si ka seli minɛ fo maa min ye seli kɛ k'i yɛrɛ dɔgɔya ka ne ala ka bonya yira ne ye nin fɔ ye dɛ lahara ma da bɛ ne bolo ne ye min dɔn ne y'a fɔ ala ko f'i ka seli kɛ k'i yɛrɛ dɔgɔya k'ale bonya yira i b'o kɔrɔ dɔn wa a n'anw tɛ nin tɛ kelen ye dɛ Daramani misiri kaɲa joli ye nin ye a kaɲa 3 dafara dɛ hiri ka a ye n ka samara di a ye seliji di a jɔnɛ para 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 n'o bi fiyɛ kunkolo bi masaya o y'i taalen ye misiri kɔnɔ alimami ko de Alahu akibaru o y'i birilen ye sami Alahu liman hamida i bɛ t'i te kan ni salamu bilala kungo min bɛ ne bolo n nan'o kɛ kaban n selila wa n tilala ala ko e tɛ ko seli ti minɛ abada a ye nin yɔrɔ ninnu lamɛn seli ti minɛ fiyewu fo selila ka seli kɛ yɛrɛ dɔgɔya fɛn ye ka ala bonya yira k'a fɔ ala i ka jɔnni filɛ ne delila ka nin fɔ ye o n ko c'est à dire ala ko ne ala ka diɲɛ wuli pewu ka kabakolo ni dugukolo tunu k'o ka nɔgɔn ne ala ma ne ka layidu ta jɔnw ye k'a bɔrɔtɔ ko n t'o kɛ nin kumaba ye koyi ko ne ala ka diɲɛ wuli ka bɔ yen pewu ka kabakolo ni dugumakolo tunu k'o ka nɔgɔn ne ala ma n ka fɛn fɔ n ka jɔnw ye ko n dɛsɛra k'a kɛ kuranɛ de ko inna salata tanha anil fahasha'i wal munkar ko seli a bɛ selila jogo de dilan k'i bɔ wale jugu la k'i bɔ haramu na pewu ani ko kɔnɛ ko seli de b'o kɛ ko seli de b'o kɛ Bamakɔ dulɔsotigi ninnu lajɛ hali ni dulɔ feerela in yɛrɛ tɛ silamɛ ye dulɔ filɛ terrain min kan a so filɛ terrain min kan selila dɔ ta don u ka chambre de passiw a bɛɛ sotigi ye silamɛ ye a caman olu tɛ ka seli wa hasidi jumɛn bɛ dugukolo kan bi min dɔw tɛmɛ bɛ selila yɛrɛ kan dabalijugu kɛlɛ jumɛn bɛ yen min dɔw tɛmɛ bɛ selilaw kan nɛgɛwalantigi ye jeni n b'i ta tiɲɛ n bɛ fa wuli la a bɛ tɛ misiri kɔnɔ mɔgɔ ninnu ye wa seli ala ko a ti minɛ fo selila k'a dɔn k'a ka dɔgɔya yira ale la k'ale ka bonya yira i b'o kɛ cogo dɔn wa n y'a f'u ye ka kɔrɔ u ye seli kɛ tulonkɛ fɛn de ye i n'a fɔ daga bɛ n dara quoi daga bɛ n dara alors na n ka na daga bɔ n dara a kɛra laada ye komi bolisɔnnaw ka laada n'u ka waatiw sera u b'u ka sɛw kantigɛ k'a k'u ka boliw kan laada dɔ bɛɛ b'a latile seli kɛra o de ye selila caman fɛ seli bi daminɛ seliji de la seliji ta yɔrɔ hali n'i y'i ko u b'a fɔ ko i ka seliji ta kelen kelen o tuma na ja koli farikolo saniyali ko tɛ ja a mago bɛ fɛn fila de la i ka to k'i tɛgɛ ko seliji la k'a jira ala la ala n'a sɔrɔla ne bolo kɛn bɛ ka jurumu baara min kɛ yafa ma a ma fɔ i k'o fɔ dɛ n bɛ ka ŋaniyaw de f'i ye i bɛ ji k'i da kɔnɔ k'i da ko
ala ni ne kɛmɛ ka fɛn fɔ n da la min man di e ala ye yafa ma i bɛ ɲɛda ko ala ni ne kɛmɛ ka fɛn ye min ma bɛn e ala ma yafa ma i bɛ ji foro i nun na ala ni ne nu kɛmɛ ka kasa mɛn min man di ye yafa ma i b'i tulo jɔsi ala ni ne tulo kɛmɛ ka kuma mɛn min man di ye yafa ma i b'i sen fila ko ala ni ne sen bɛ ni ye yɔrɔ la min ma bɛn e ma ala yafa ma o tuma na kabini ye e y'a yira ko setigi dɔ bɛ ni nani jɔdu a bɛ fɔ o ma ko takbiratul ihram ko haramu kibaru i b'o kɔrɔ dɔn wa haramu kibaru de kɔrɔ ye ni nani jɔ k'i ɲɛsin kɔrɔ fɛ i b'a fɔ ko Allahu akbar n ye ala n jɛna muso kɔ n jɛna n denw kɔ n jɛna n ka nafolo kɔ ala ne ni foyi t'a la bilen e kɔ kira ko o yɔrɔ la ko i kana siga dɛ ko ala b'i kɛrɛfɛ direct ko dɔrɔn de y'i ɲɛ t'a la ko ɲɛ tɛ foyi t'a cɛ an karamɔgɔw tulo b'a la mana n'i y'i ɲɛsin ala ma kira ko seli bɛɛ ye jɔn ni ala ka kuma de ye jɔn bɛ kuma ala fɛ ala yɛrɛ b'i jɔn jaabi fatiha mana n'i ye Allahu akbar fɔ e b'i tile ala i ka jɔnkɛni filɛ ou bien i ka jɔnmusonin filɛ ala e de ye ne da i b'i fa m'a fɔ i b'o fɔ dɛ n bɛ ka taamasiyɛn de yiri la seli ɲuman na k'i suli ala i ka jɔn filɛ se foyi tɛ ne ye ni e tɛ i bɛ fatiha kalan ka suran da o kan tuma na i bɛ sɔrɔ k'i kunbere minɛ k'a fɔ ala i ka jɔnkɛni birilen filɛ zulilen filɛ i ye nin ne sulilen filɛ e de ye setigi ye ala n ka mun kɛ ala n ka mun kɛ n kana mun kɛ n bɛ fili kɔrɔ nin la ilaha illallah i b'i wuli o la k'a fɔ ko sami Allahu liman hamda ko ala nin t'a bannen ye koyi i bɛ n'i te da dugu la k'a fɔ ala ɲɛda yɛrɛ filɛ dugu ma nin mɔgɔ ɲɛda de ka bon i bolo yɔrɔ bɛɛ ye hali ni mɔgɔ ko a b'i bugɔ i b'i ɲɛda de makara o tuma na ala ne ɲɛda filɛ dugu ma n t'e filɛ dugu la ala ne ye n dɔgɔ ye n bɛɛ filɛ nin ye i kɔrɔ n kunkolo yɛrɛ filɛ dugu ma ala n ka mun kɛ n kana mun kɛ bilahi maa o maa mana seli tan i ni ala bɛ kuma maa o maa a y'a kɔrɔbɔ su in na wallahi bilahi ayi ni min bɔra yan sisan dɛ n ye seliji ta cogo min fɔ seliji ta ten n'i jɔ wolo kan i ka seli ta bilahi ala bɛ kuma i fɛ a bɛ kuma n'i ye nin fɔ i kunbere minɛnen ko ala i ka jɔnmusonin filɛ ala i ka jɔnkɛnin filɛ ala ne ka mun kɛ ala bɛ sin ka kuma i fɛ ten a b'a fɔ muso fila min b'e kun kelen sɛgɛnnen don i mago tɛ kelen la dɛ i bɛ si walahi a b'a f'u ye a yɔrɔ la yen n'i taara i te turu ala ne fili kɔrɔ i ka jɔn don n ka mun kɛ a b'a f'u ye i balimakɛ filɛ foyi t'a bolo ala ye hɛrɛ nin kɛ ye e balima b'i si kɔngɔ na ka fɛn to e kun e ko ne ma ko i ka mun kɛ i ye min kɛ i kan ka min kɛ i y'a dɔn dɛ o yɔrɔ la i yɛrɛ bɛ kuma ala fɛ a tɛ kɛ ni da ye koyi i bɛ kuma ala fɛ i b'a fɔ ala ɲ'a mɛn ni ala sɔnna sini n bɛ balo di n balimakɛ ma n bɛ balo di n balimamuso ma ni ala sɔnna sini ala n bɛ kɛ laadiri ye n musow ni ɲɔgɔn cɛ bilahi a bɛ fɔ nin de ma seli ala de ko seli bi jogo ɲɛ n'a kɛra tan jogo t'i tiɲɛ manil fard manil muhi manil mumitu mani nasir manil kafi wahid ala ko cogo di ala kira ka kuma na a ko ne ala innama ataqabbalu salata mimman tawada'a biha li azamati ne ala bi mɔgɔ de ka seli minɛ
mɔgɔ min y'a yɛrɛ dɔgɔya ne ye a ka seli la ka ne Ala ka bonya yira na n y'o seli cogo de f'u ye sisan a filanan a ko walam yastatil ala khalqi a kana dan sago n ka jɔn kan walam yastatil ala khalqi yan fana ka gɛlɛn i kana dan sago n ka jɔn kan e kɛra alimami ye e ko Allahu akbar pour que k'a yira mɔgɔw la n galannen don e kɔni y'a kɛ sura bakara ta halaki fo dɔw jɔlen bi yɛrɛ ka bi i ye dan sago Ala ka jɔn kan hali n'u ka seli minɛ na e tɛ minɛ alimami o ye ito Ala dɔ ye dansago dɔ ye baaraden minnu b'i bolo k'u kunu heure dɔw la k'u ka wuli ka baara kɛ ani k'u bila baara gɛlɛn dɔw la i ye dan sago Ala ka jɔn kan i b'i miiri dɔrɔn Ala ko wa a ma dan sago n ka jɔn kan fɛn o fɛn b'i wele dan sago o bɛɛ bɛ baara kɛ yan n'a hinɛna mɔgɔw la Ala bɛ hinɛ a yɛrɛw la dan sago man ɲi istitala ni hadisa in tafsiri ko istitala bi seli janya ta ko a ti dan ye ko a bi mɔgɔ ni mɔgɔ cɛ dan sago ta a bɛ faamu Alakira sallallahu alaihi wasallam tuma dɔw la n'a ye Ala kibaru fili ni mɔgɔ ye a b'a lajɛ ka suran dɔ ta mais sura in ka jan dɛ mais sɔɔni muso dɔ den bi kule a kɔ la n'a ye muso dɔ den kule k'a mɛn dɔrɔn a bɛ sin ka suran tigɛ ten muso den kule k'a kɔ la kira tun bɛ seli surunya muso den kule k'a kama a kɔ la mun bɛ se ka hinɛ komi silamɛw mun bɛ se ka makari ɲɔgɔn na komi silamɛw mun bɛ se ka ɲɔgɔn kanu komi silamɛw mais n'i y'a ye o bɔra ye silamɛya yɛrɛ de tɛ yen a ja de bɛ yen a yɛrɛ tɛ yen kana siga dɛ Ala t'a yɛrɛ sɔsɔ nin ye filanan de ye ko a ma dan sago n ka jɔnw kan a ma dan sago n ka jɔnw kan walam yabit musirran ala ma'asiyati walam yabit musirran ala ma'asiyati seli salamu bilalen kɔ Ala ko a kana sɔrɔ e labɛnnen bɛ ka si ale Ala sɔsɔli kan e ma tila safo seli la e ka t'i da i ka so alo Karimu an ma ɲɔgɔn ye bi dɛ sini an tɛna ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ in na ka sɔrɔ e ye safo seli e k'i labɛn sini Ala kota kama Ala ko e ye seli min kɛ t'i ci fɛ e ko tɛ Karimu yɛrɛ ko tɛ walam yabit musirran ala ma'asiyati a ma si ka sɔrɔ a labɛnnen bɛ bada ne Ala kotali kan n y'a bɛɛ f'i ye k'a ban n'i ye nin kuma ninnu fɔ n'u k'u bɛ nin kɔrɔ fɔ c'est-à-dire jogo ka ko Ala ka sitana karamɔgɔw ye ka se degré dɔ la a b'u ni jeni de wa a b'u jeni fana Ala bɛ tila k'u halaki k'u bila jahanama kɔnɔ o bɛ taa mun fɔ e kumana mɔgɔ tɛ jɛnɛya kɛ i ka kisi wa ne y'a bɛɛ fɔ yan Ala ko i filila i ye Ala kota i t'a dɔn i y'a dɔn tuma min na i ko ne bɔra la Ala k'o ɲafari ma mais n b'a kɛ de ka tila ka Ala ko kɛ ka d'a kan el musirru n t'a dabila Ala ko i bɛ jahanama kɔnɔ i ka seli tɛ minɛ el musirru wulibali don dɛ aha Ala y'o de fɔ o yafa shartira kuranɛ kɔnɔ ko walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun i ye jurumu kɛ Ala ko jurumu ti bonya ne ka yafa ma nka i kana duumi a la nka n'i duumina n'a dɔnnen kɔ
foiti iye ka dumi janame kono Allahu akbar aydra walam yabit musirran ala ma'asiyati akasoro ila benente ka shi ne ala kotalika Allahu akbar aya jando ayara la seliti minani nu madafa sigatalla ala ko cogodi waqata an-naharahu fi zikri Allahu akbar ikikat leba ne ala kosmalila leba ala kosmalila o korote ka kolosita ki sigi ya allah ya allah ya allah ya hadi ya kafi la ilaha illallah la ilaha illallah allahumma salli ala muhammad allahumma salli no ko waqata an-naharahu fi zikri Allahu akbar kuyet leba ne ala kosmalila ibado kosmali ye miye ya wala wala de ala kosmali de ni ma nana jidima ala ko ngosuma wala jin lajɛ ni mini bi daga ala ka kuma na wa n'a mini bi daga i b'i min a bɛ f'i ye ala kosuma ni mɔgɔ dɔ bɛ kuma na a ye mɔgɔ dɔ tɔgɔ ta k'o don a ka baro la i dun b'a dɔn kɔrɔfɔlikɛla hali ni ala yafari ma i ye min kɔrɔfɔ o fana yafari ma i bi san 40 de kɛ i ti don alijinɛ na abada ka sɔrɔ yafa kɛr'i ma i b'o kɛ kɛnɛ ma san 40 mɔgɔ kɔrɔfɔla mana mɔgɔ dɔ nana dɔ tɔgɔ ye amadu bilen don a ye min kɛ nin ye e y'o ye de ko i k'i kɔlɔsi ala ko i hakili to ne ala la i bɛna min fɔ amadu bilen ko la a lajɛ ta ni min ye tiɲɛ ye n'a t'i ne ala dimi n'i tɛna nkalon dɔ de sabati hasidiya kama ko waqata an-naharahu fi zikri i k'i ka tile bannen kosumali la i janto i ka kuma na i janto i ka minda la i janto i ka dunda la ni halala don walima haramu don kira ko silamɛya tɔ bɛ to a tɔgɔ de a tɔ tora a tɔgɔ ye a kɛbaa dɔgɔyara kira y'a fɔ ko nin dɔw bɛna koyi ko a y'a to bi dabila a ye juguman to a ka ɲuman kɛ k'o fɔbaa ti sɔrɔ ko n'a fɔbaa kelen kelen minnu sɔrɔ la k'olu bɛ kɛ jama jugu ye kira y'a fɔ ko bi bɛ se nin ye naaninan ye waqata an-naharahu fi zikri i k'i ka tile ban ne ala kosumali la k'i janto i ka fɔta la n'a bi bɛn k'i janto i ka kɛta la n'a bi bɛn a laban o de kɛra kira cikun ye mais nin bɛɛ bɛ kira cikun na danzako ni mɔgɔ tɔɲɔ mais a y'a laban ni jumɛn ko warahimal miskina wabna sabili wal armalata warahimal musaba y'a faamu a duurunan ko a ka sɔrɔ e yɛrɛ selibaga ye maa ye i bɛ hinɛ misikinɛw la a ka sɔrɔ e selibaga ye maa ye i bɛ hinɛ garibudenw na mɔgɔ minnu bɔr'u faso la tungamangew se t'u ye ko olu hinɛ b'i la i b'u dɛmɛ n'a se b'i ye wari alimara ani muso cɛndaw muso minnu cɛ sara yanni dɛsɛ ka t'u don jɛnɛya la ko a ka hinɛ u la ko a ka sɔrɔ a bɛ hinɛ olu la warahimali musaba ala ye tɔɔrɔ se maa min ma banabaatɔ se foyi t'a ye ko a ka sɔrɔ e yɛrɛ bɛ hinɛ olu la o kɔrɔ ye dɔrɔn jogo ɲuman de b'i la i bɛ hinɛ ala ka jɔn na ni nin dafara a bɛ fɔ ko seli minɛni sariti 5 dafara kitabu min don hadisu kudisi min don safe jogo min fɔra la kama o jogo yɛrɛ gɛlɛya kojugu kama u ye surakaw wele arabu u ye arabu karamɔgɔ dama dama de wele k'u kɛ ka salifa tew pour que u k'a lajɛ nin kuma min filɛ nin ye u k'a kɛlɛ cogo ɲini
parce que nin b'olu yɛrɛ ka ko jira k'a f'u tɛ silamɛ ye mais u bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ hadisa in kan kuma labanna min na ko hadisa dɔnnaba dɔ bɛ yen k'u y'a ko bila u ka bolo kan k'o ka nin hadisa kudisi in lajɛ hadisa kudisi yɛrɛ la ni hadisa dafalenba don walima n'a man ɲi yɛrɛ o karamɔgɔkɛ ba ye k'a jan a ko tiɲɛ kɔni na ko hadisa in minɛna mɔgɔ minnu na ka na se kira ma a ko maa kelen kɔni b'u la k'o dɔn dɛ kosɛbɛ dɛ a tilala ko maa kelen b'u la ko imamu ahmadu bunu hanbali ko mɔgɔ ɲuman yɛrɛ don k'a dɔnnen don a jogo ka ɲi mumini don silamɛ don u y'o mɔgɔ kelen min yira ko mɛ ale bɛ min don a na ko a bɛ to ka ɲinɛ hadisa kɔ ko a bɛ to ka ɲinɛ k'o yera a la u ko bɔn ko mun bɛ fɔ hadisa in ma a ko ale kɔni bolo ko kuma minnu kɔni fɔra ta hali ni hadisa fɔbaw tɛ maa dafalenw ye ko nin kuma in kɔni dafalen don billahi al-ali al-azim a ko nin kuma in kɔni dafalen don ko maa bɛ maa ɲininka nin na ko nin jogo jumɛn bɛ se ka ye mɔgɔ la contraire la ko i bɛ kɛ ala ka mɔgɔ ye k'o tɛ se ka kɛ ko hali n'o y'a sɔrɔ hadisa cɛ ninnu tɛ cɛ dafalenw ye ko kuma in kɔni ye kuma dafalen ye a ma ban a bɔra kitabu min kɔnɔ tarikhul kabir lil bukhari a bɛ bukhari ka tarikhul kabir kɔnɔ a bɛ kitabu du'afa'i li ibnu adi a b'o kɔnɔ bi alfazin mukhtalifa mutaqarina comme shurutu qubuli salati hadisi qudusi la riwaya bina 3 4 fo 5 mais a bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na a bɛɛ sigilen bɛ nin jogo ninnu de kan seli ti minɛ maa si bolo a fɔlɔ f'i k'i yɛrɛ dɔgɔya ala ye ka ala bila i sanfɛ k'a ka se yira donc n'i selila ka ban o t'o ye dɛ n'i selila ka ban e tɛ taa dabalijugu kɛ bilen n'i selila ka ban e tɛ janfa kɛ kun n'i selila ka ban e tɛ kɛ hasidi ye o de ye ala bonya yirali ye walam yastati ala khalqi e kana dansa ko ala ka jɔn kan walam yabit musirran ala ma'asiyati i kana labɛn ala kotali fɛ n'i selila ka ban ala yafa deli i ka jurumu na wa qata'a naharahu fi zikri i k'i ka su ni tile ban ne ala lajɛli la i ka baaraw ni i ka kumakaw na n'a bi bɛn walima a ti bɛn i ka hinɛ misikinɛw na i ka hinɛ tungadenw na i ka hinɛ muso cɛndaw na i ka hinɛ ala ye bana se minnu ma olu hinɛ k'i minɛ ko n'o kɛra dun ala ko ale kale n'a ka alaya la zalika nuruhu kɛ nuru shamsi k'o tigi nɔɔrɔ b'ale bolo i komi kalo i komi tile yeelen lahara don aklawuhu malaikati n bɛ n ka mɛlɛkɛw bila k'a kɔlɔsi aj'al lahu fi zulmati nura dibila n bɛ yeelen d'a ma wa fil jahalati hilma jahiliw cɛla n b'a muɲu jahiliw cɛla kɔrɔ ye de an bɛ jahiliw de cɛla sisan minijip fini doncogo jugu muso b'a jirila dilancogo dɔ la denmisɛnw ko don n'ala ma far'i kan hali n'i muɲunen don i bɛ t'i kunfɛ anw kɛ manil fardi o bɛ kɛ dɛrɛ manil muhyi manil nasir manil kafi wahid o bɛ kɛ dɛrɛ yecogo dɔw bɛ yen n'ala ma far'i kan i bɛ tiɲɛnɛ nka ala ko hali o yɔrɔ la k'a bɛ muɲu d'i ma jahiliw cɛ la n'u ko i b'i kelen ko cogo o cogo ale ala t'i sɔn ko n'i ye n wele n b'i jaabi ko n'i ko n ti si ni nin ma kɛ ala ko n ye layidu d'i ma maa o maa bɛ seli ta n'i ko n ti si ni nin ma kɛ ko a b'a kɛ
asilamɛw a y'a janto jogo la Allahu Akbar yafo. kabini Ala k'an da an bɛ ka nin de lase Sigatala. Nkelelu. aw ma fila fɔ Ay kele. ni jogo tɛ maaya tɛ jango Ala ko Allahu Akbar sigatala. an kana mɔgɔw nɛgɛn u ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ u ka jahanɛmɛ ɲɔgɔnna wɛrɛ bi fara an da kan lahara don karamɔgɔya t'a la o ɲɔgɔnna wɛrɛ de bi fara a kan parce que i ma tiɲɛ fɔ jɔnw ye Siga. an ye mɔgɔw bila seli ni wurudi ni a tɔgɔ ye di asagfurulayi fɔ min ni mɔriya baara minnu na n'an kun ye jogo fɔ ɲɛnsɔrɔ yɛlɛmɛ kɛra Sigatala. O bɛ kɛnɛ kan. bɛɛ y'i da de Sigatala. n'i kumana u b'i fa neni u b'i ba neni n'i ye nin fɔ i t'i faama ka wari sɔrɔ n'i ye nin fɔ waritigi t'i sɔn bilen Messi ko kɛra yan karamɔgɔ dɔ y'a fɔ ne y'a da la a ko an karamɔgɔ tɛ se k'a fɔ anw ka misiri jaga bɔla bi Messi feere a bitigi caman b'a bolo n'an y'a fɔ hali an ka misiri a kuran sara an tɛ se k'a kɛ o misiri e bɛ tila ka taa seli mun na ye Ala kira ye fɛn min danga k'a kɛbaga danga k'a donbaga danga a bɛ don kun min na k'a danga min b'a feere kuma t'o ma e k'o fɔ wajuli la alimami ko ale tɛ se bilahi asilamɛw a y'a janto ɲumanya la Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam ko a k'a ka bana jugu furakɛ ni saraka ye c'est-à-dire Ala kira ye fɛn o fɛn fɔ asilamɛw a bɛɛ ye kɛnɛkanko de ye bi n y'a fɔ aw ɲɛna o don Makan ni tigi ma sa dɛ a balolen bɛ yen a ma sa fɔlɔ kɛri dimi de y'a minɛ dusukun dimi u y'a furakɛ ye ka dɛsɛ a ma se ka kɛnɛya waritigi don a y'a avion ta ka taa Amérique u y'a lajɛ dɔgɔtɔrɔkɛ ko a ma Amérique ye c'est-à-dire ko sira dɔ de bɛ dusukun na k'o de bouchelen don wa o ka dɔgɔn fana fo a ka opérer k'o déboucher ka tila ka dɔ fara a kan ko mais a bɛ danger la a opération ale ta sera yɔrɔ min ma sisan a opération ye laala ye parce que u kɛtɔ k'a opérer u ye papier dɔ de d'a ma k'a k'o signer u y'o kalan ye k'o kɔrɔ fɔ a ye o kɔrɔ ye n'i balola i ye chance sɔrɔ n'i sara fana anw nɔ tɛ bigi dira a ma k'a k'o signer a ko n'a sera nin yɔrɔ ma k'u jɔ fɔlɔ k'a bɛ avion ta tuguni ka segin ka na u ka dugu la a bɛ n'a ka wasiya sɛbɛn k'a bɛna testament kɛ c'est-à-dire n'i sara n ka nafolo a y'a kɛ tan nin ka kɛ tan nin ka kɛ tan k'a bɛ t'o sɛbɛn fɔlɔ ka sɔrɔ ka na bon docteur ye tile 4 de d'a ma n'a tɛmɛn'o kan opération tɛ fɛn ɲɛ bilen a ye avion ta a nana jigin dugu dɔ la a wajibiyara de fɔ u ka si sini ka avion ta tuguni a nan'i sigi suguda dɔ la pour que k'a ni lafiya a ɲɛ b'a la wayikɛ dɔ bɛ yen a bɛ ka sogo tigɛ tigɛ a bɛ dɔw kari ni jele ye ni dɔ karila kunkuru min mana bunu duguma ani wayikɛ mana kolo min fili a ɲɛ bɛ musokɔrɔba dɔ la o bɛ ka k'o tɔmɔ k'a k'a ka minɛn kɔnɔ cɛ kabakoyara a ye musokɔrɔba wele a ko e bɛ nin kɛ mun na musokɔrɔba ko yatimɛdenw de bɛ ne bolo musow don u ka dɔgɔ se ka foyi k'u yɛrɛ ye don o don ne bɛna sogo de san yan ni se tɛ n ye n bɛna morceau minnu bɛ fili n b'olu de tɔmɔ n bɛ taa kɛ naji ye yatimɛden ninnu b'a dun n bɛ ka k'u balo ten de nin ye milliardaire de ye a ko han a ko ɔhɔ a ko mais ni wari b'e kun e bɛ kilo joli san a ko kilo tilancɛ demi kilo
Mbo de san ka t'o tobi yatimɛden ninnu bɛ balo de la. Waritigi ko buusekɛ ma ko i bɛ musokɔrɔba in dɔn wa? A ko n b'a dɔn. A ko bɔ san kelen don o don i ka sogo kilo 2 d'a ma. N'i ye sogo kilo 2 d'a ma nin fara a kan san kelen. A y'o wari sara Wayikɛ ye. A taara a ka so, dugu jɛra a y'a ka avion ta a taara Makan. C'est-à-dire ni n ko Makan n bɛ fɛ k'a fɔ Arabi Saoudite quoi. Comme anw bɛ Makan de dɔn yen. A taara Arabi Saoudite. A ko a taara a y'a ye a bɛ ka c'est-à-dire nasatu bɛ ka kana. A bɛ ka lafiya. A nana a ka so ka na sonɛri digi. A ye sonɛri digi. A yɛrɛ de bɛ k'a lakale. A ko a ye sonɛri digi k'o yɔrɔ bɛɛ a denmuso de nana dayɛlɛ a ye. Denmuso ye dayɛlɛ dɔrɔn k'a ɲɛda filɛ denmuso y'i bara la. U ye ɲɔgɔn minɛ. Denmuso ko a ma ko n fa i bɔra cogo min na yan o tɛ nin ye. Mun kɛra? I kɛnɛyara? A ko n denmuso n m'a dɔn min don. Nka n nana an ye escale kɛ nin dugu in de la. N b'u ka suguda la n ye musokɔrɔnin ɲɛ tan n ye nin bonya in k'a ye. Nka n y'a ye musokɔrɔnin y'a turu a kunbere kan. A y'a turu a kunbere kan k'a bolo jan Ala ye. A ye min fɔ ne kɔni m'a mɛn. O de nisɔndiya bɛnna ko n sera ka dɛsɛbaatɔ dɔ dɛmɛ. O yɔrɔ bɛɛ denmuso y'a fa bila dɔrɔn denmuso y'i turu a kunbere kan ko Ala e de ko ni dɛsɛbaatɔw dɛmɛna i bɛ nisɔndiya. Ala i ka kira de ye nin fɔ an ye. Ala a kɛ nin dɛsɛbaatɔ in ka nisɔndiya kama i ka an yɛrɛw nisɔndiya n'an fa kɛnɛyali ye. Bilahi. An karamɔgɔ fa ye wasiyu sɛbɛn ni n sara a ka nin kɛ tan a ka nin kɛ tan. A tilala o la min kɛ a ye papiye ta olu ka papiye ti di somɔgɔw ma quoi. C'est-à-dire u bɛ wasiyu sɛbɛn taa di notariya de la quoi. Fa ye a ka testament bɛɛ sɛbɛn ka taa di notariya la a ka notaire ma. N'i sara notaire de bɛna aw ka so i ye min fɔ ka n'o f'u ye. O y'olu ka taabolo ye. A taara bila notariya la dɔrɔn a ye avion ta a taara Amérique. Docteur professeur ye seginna analyse kan. Professeur ko non ko min bɔra yan ko o ye nin ye a ko ale don. A ko non k'u kana ni analyse kɔrɔw ye. U nana ni analyse kɔrɔ ye ka n'o ni kura gɛrɛ ɲɔgɔn na. A kɛra i n'a fɔ kabini cɛ wolola dusukundimi ma deli k'a minɛ. Bilahi. N tɛ ka ko Musa kɛra tan Isa kɛra tan o kisa tɛ dɛ. Nin ye sisan de. N bɛ fɛ k'a fɔ ye ka hinɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn na ka dɛsɛbaatɔ jigi tugu. A bɛ bana jugu ban a bɛ balawu kunbɛn. Kira ko dawu mardakum bi sadaqati ko a y'a ka banabaatɔw furakɛ ni saraka ye. Ko a k'a dɔn inna sadaqata taqi masari as-su'i ko i k'a dɔn saraka a bɛ balawu kunbɛn k'a bɔ k'a bin a t'i sɔrɔ. Silamɛya nana hinɛ de kama. Makari de don ɲɔgɔn dɛmɛ de don ɲɔgɔn sutura de don. An y'o de yɛlɛmɛ an sago ɲini to a kɔnɔ ka fɛn bɛɛ kɛ ka sɔrɔ plan ti garisɛgɛ di namara ti garisɛgɛ di garisɛgɛ b'a tigi de bolo Ala don. A y'a janto nin kumakan ninnu na ninnu kana tila aw la. O kɔfɛ n bɛ dugawu ɲini aw fɛ a bɛ ka dugawu kɛ Mali ye. Mali dama tɛ. Jamana o jamana bi gɛlɛya kɔnɔ bi a ye dugawu k'a bɛɛ ye.
mais n'an kun kɛmɛ ka ala ka sira minɛ n'an kumana ala fɛ a bɛ sɔn abali Allahu akbar mais an bɛ wele min da an ka faamaw ye ko in caman ye aw ye dɛ Allahu akbar a y'a lajɛ wala mɔgɔ tɔɲɔnenw Allahu akbar a y'u ka hakɛ d'u ma Allahu akbar mɔgɔ tɔɲɔnenw a y'u ka hakɛw d'u ma Allahu akbar plan tɛ kɛ ala la dɛ ayi o tɛ kɛ sige juge plan tɛ kɛ ala la dɛ ayi Allahu akbar faamaw ministiriw présidents a ye kɛ ladiri ye y'a fɔ n'i ye faso nafolo ŋanamu ko n b'i yɛrɛ dilan i ka denbaya ka bɔmu don dɛ sige bilahi abali wulibali don dɛ a ti yɛlɛma o ne bɛ nin fɔ faamaw ye k'u dɛmɛ de ne sara t'u bolo ayi a tɛ yen ne b'u dɛmɛ de wala mais nafigiw bɛ taa f'u ye Hayidara t'a fɛ a ye nin fɔ a ma wallahi Hayidara b'u fɛ o de la n b'a fɔ tiɲɛ siga t'a la faamaw a ye kɛ ladiri ye wala so mago ti ɲɛ yan maa o maa ye fantanw joli min hali n'i sara alikaba kɔnɔ i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ tiɲɛ siga t'a la o dama tɛ dɛ ayi Allahu akbar maa o maa ye mɔgɔw tɔɲɔya n'ala maa bɔ i ɲɛnama na a b'a bɔ i denw na i kɔfɛ tiɲɛ siga t'a la zamzami bilahi a ti yɛlɛma o faamaw naam a ye fantanw ka hakɛ kɔlɔsi fantan ɲɛji man ɲi jamana ma Allahu akbar n'a ye Hayidara lamɛn a b'aw sago sɔrɔ siga t'a la Hayidara tɛ gouvernement na a ti sarata u mago t'a la yɛrɛ tiɲɛ siga t'a la wallahi o tiɲɛ anw bɛ ala minɛ ni nin bɛɛ anw ka hakɛ bɛɛ perdira jamana in kɔnɔ yan abali mais i ta tɛ hakɛ min i tɛ se k'o perdi dɛ siga t'o la Hayidara n'a ka mɔgɔw faamamanw ka mɔgɔ d'an ma ayi ala ka jɔn k'u bɛ ala fɛ u bɛ tiɲɛ fɛ tiɲɛ siga t'a la faamajɔ yɔrɔ t'o la Allahu akbar wulibali n'o tɛ anw ka hakɛ bɛɛ perdira yan siga t'o la tout abali mais anw bɛ min fɛ an ka sabali wala y'a fɔ an ka jamana mago tɛ fitinɛ na ayi Allahu akbar an ka sabali an k'a lajɛ an bɛ se ka mun kɛ ka jamana in bɔ bolo la ne min b'a fɔ ne bɛ n ta to ala ma siga t'a la zamzami Allahu akbar nka fɛn dɔw bɛ yen fo an k'o tiɲɛ fɔ o fɔ sige ni jama in nana mɔgɔ ba joli ka ca wallahi dama dɔ yɛrɛ an y'a ɲini an ka gouvernement fɛ u ka sɔrɔdasi dɔw d'an ma u ka mɔgɔw kɔlɔsi siga t'a la ni ko dɔ kɛra a man ɲi Allahu akbar ni wulibali u ko an ma ko fɔ n'an b'u sara sige bilahi Allahu akbar k'u bɛ mɔgɔ 100 d'an ma ko mais don o don an bɛ 100,000 sara sige pour que ka jamana denw kɔlɔsi k'u garder tiɲɛ siga t'a la zamzami Allahu akbar ne ko a ka sabali wallahi kɔrɔ de b'a la o n'o tɛ min bɛ ne kan ni maa min ko Mali kɔnɔ yan k'o b'i kan ne t'o tigi dɔn siga t'o la o ye wulibali yɛrɛ ye Allahu akbar an ka hakɛ bɛɛ u y'a bɛɛ perdi k'a bɛɛ bafoué hasbunallah Allah hasbunallah fo ka anw sa an ka dignité ti feere Allahu akbar o tɛ kɛ an ti ŋunuma faama ye ni ala faama kelen tɛ Allahu akbar zamzami an ti faama sago fɔ ni ala faama kelen tɛ Allahu akbar mais an bɛ sabali ɲini wala y'a fɔ an bɛ sabali ɲini an kanuɲɔgɔnw fɛ tiɲɛ siga t'a la an k'an ta in to ala ma ala m'an dɛsɛ kabini a daminɛna cɛw bɛ k'a sara tiɲɛ siga t'a la mais a ka bon hakili ma wallahi hakili jumɛn bɛ se ka nin faamu a tɛ faamu siga mais anw y'an da de ala de kama siga t'a la ani an faso kisi Allahu akbar o la anw bɛ to ten k'an ta to ala ma anw ti fara mɔgɔ si kan k'an faso jeni Allahu akbar o tɛ
mais an b'an ta to Ala ma fo ka faamu n'an ko a ye sabali ko b'a jukɔrɔ dɛ mais an ka droit de don a bɛɛ minɛna jamana yɛrɛ kan ka min wajibiya a yɛrɛ kan k'a kɛ anw de bɛ k'a k'a nɔ na faamaw anw tɛ kɛlɛ k'o la an y'o to Ala ma mais a ye kɛ laadiri ye a ye tilen faso nafolo kan ka kɛ cogo min na a y'a kɛ ten a ye fandenw ka hakɛ d'u ma fandenw ɲɛji bi jamana ci se tɛ maa o maa ye n'i kasira Ala b'a fɔ a to ne ma n'Ala ka tɔɔrɔ ko a bɛ na an bɛɛ de b'a ni yɔrɔ sɔrɔ a la an t'a tasuma kɔnɔ nin jɛni ka juru bɛ Mali la Mali ye mun kɛ mais Maliyɛn bɛɛ filɛ tasuma kɔnɔ nin pourquoi fandaw ɲɛji man ɲi anw y'a fɔ dɛ ni tɔw y'u da de ne Hayidara y'a fɔ marifa tɛ ne bolo bere tɛ ne bolo anw bɛ se min na wa ma ala rasuli illa al balagh faamaw a ye tilen fandenw tɔɲɔna anw ye nin de fɔ wa anw bɛ sa nin de kan anw bɛ sa nin kan dɛ a bɛ dugawu kɛ Mali ye a bɛ dugawu kɛ an ka sɔrɔdasiw ye o la ne anw ko ka sɔrɔdasiw dɛmɛ dabara tɛ o de la n ye layidu di bɛɛ ɲɛna yan dimanche don ne bɛ taa ni n ka miliyɔn 10 ye a kan ka di yɔrɔ min na an b'a di sali kɔnɔ ye u k'a di sɔrɔdasiw ma ni bɛɛ ye dɔ kɛ an ka minɛnw ɲini ka di an ka sɔrɔdasiw ma ka minɛnw ɲini ka di polisiw ma ka minɛn ɲini ka di gendarmew ma ka minɛn ɲini ka di gardiw ma ka minɛn ɲini ka di protection civile ma wallahi Ala kɔfɛ an ka jamana bɛ lafiya mais a lajɛ u ye gardi minnu d'aw ma mɔgɔ 100 in na marifatigi tɛ tɛmɛ maa 10 kan mɔgɔ 100 na marifatigi tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 kan u ye mɔgɔ 100 min d'a ma kabako don mais an b'u sara de dɛ dugu jɛ o jɛ 100 mɔgɔ 100 mais ni ne ko a ka sabali a ye sabali ne ka hakɛ bɛɛ a bɛɛ minɛna n jɛn'a bɛɛ kɔ ka n tɛgɛ to Ala bolo Ala k'a n'aw dɛmɛ jamana ye Ala k'a kisi jamana ye Ala k'a kɔlɔsi Ala k'a n'aw wasa jamana ye mago tɛ fitinɛ na a mago bi bɛn de la Ala ka bɛn don a kɔnɔ Ala k'an sago d'a ma Ala k'o kɛ Alakira bonya kama na dugawu kɛ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا واهدنا جميعا إلى صراطك المستقيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين an b'a ɲini Ala fɛ ɲinanta kɛra hɛrɛ la cogo min na san wɛrɛ ta Ala ka o yira an na an karamɔgɔ a Seyidi Sɛki Usumani Manan Hayidara a ye walawalali ni min k'an ye Ala k'an tulo kɛ tulo kunnandi ye k'u minɛ ka baara kɛ n'a ye a ye basigi o ɲinini min kɛ jamanaden kelen o kelen fɛ an bɛɛ ka kɛ maa hakilima ye ka basigi ani bɛn sabati jamana in kɔnɔna na ka taa se an ka kɛrɛfɛ duguw bɛɛ lajɛlen ma foli ni wale ɲuman dɔn o ye aw ta ye nin waati in na aw minnu sɔgɔlen na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka waati wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Mamadu fenete fedinya Mamadu Ala kira bangena Abdullahi de kira bangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu Ala kira bangena Minumbi kira featanu fle Makankalu de kira bangena